Allô? Ouais, ça va, très somɔgɔw bɛ di? Cɛ ne yɛrɛ ɲinɛna ko n ka kow ka ca cɛ ne ɲinɛna wala n bɛ tila ka défaut k'i kun y'a mɛn voilà kana pressé n bɛ tila ka k'i kun quoi voilà merci kɔfɛ Siri ça va? Ça va. cogo de i bɛ bɔ? Ali cogo la. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. I ɲɔgɔnna muso ɲuman cɛ i cɛ ka ɲi dɛ. O ma i bɛ ɲa quartier de la yan. Awɔ ne bɛ yan nɔ. Cɛ i ka di n ye trop cɛ i cɛ ka ɲi dɛ. O diyara n ye mɛnɛ. N'i sɔnna walahi n bɛ n'i furu. Ka ne furu. Walahi. Cɛ nin kuma in a bɛ komi nin kuma in diyara i ye dɛ. N'a diyara ne ye komi sisan. Donc an b'a kɛ furu ye. An tɛ bisini kɛ o ko la n'o diyara i ye. An ɲɛ tugu kɛ n b'a kɛ o la. Cɛ e bɛ ka ne bugɔ nin ko in na. Ne y'i bugɔ kɛ. Fatila i y'a sɔrɔ ni. Bon e tɛ nin dɔn est-ce que i ye mɔgɔ cɛ mun bugɔ est-ce que i b'o dɔn wa? Dugu in kɔnɔ yan bɛɛ bɛ ne dɔn. I ye ne bugɔ kun min na i bɛ n'o dɔn quoi. Ouais, frappe. Ouais, ne ka cɛ. Lazi bɛ yan. Ne ka cɛ b'i ka pigeon lajɛ dɛ. Walayi n bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ n ka kɔnɔmusoba in de bugulen don an n'o kan quoi. A ma tɔɔrɔ fɔlɔ mɛ sɛbɛnni kɔnɔ. Cɛ wa position. Walayi cɛ in yɛrɛ n m'a fɔ n nana bɔ yiri quoi. Walayi. Ok ne yɛrɛ kun kan ka tɛ sigi la o. Ayi jɔ i gane an bɛ cɛ i ta ka na sisan. Voilà. Awɔ. Cɛ cɛ kun na mɛn dɔɔnin mɛ walayi ne ka cɛ n bɛ furunɛ ni fɛn ta ka na ne yɛrɛ kun y'a sigi yɛrɛ a mɔna ka ban a tora dɔrɔn a ka suru de kɔ sisan an b'a suru dɔrɔn cɛ i bɛ tigɛ k'a la nege ba de kun bɛ ne yɛrɛ la i t'a tɔn ka suru wɛ cɛ to n tɛgɛ sigi donc i bɛ tigɛ k'a la o n'o ye fuga ten kelen na an bɛ ɲɔgɔn bolo i b'a kalama o don n'i ye i tɛmɛnen yan na i senangolo n ma se ka sigi masala jɔ n ko funga n'i fɛ ka n'a lajɛ quoi don min na ne wa je vois cɛ mun de y'i sɔn e cɛ ka cɛ a bɛ kɛ cogo di komi ni bibini dɔ de bɛnna quoi est ce que o ka sɔn donc a ka samara min tigɛlen don donc n yɛrɛ tun bɛ jardin na don donc a ka tɛmɛ on dirait a talonna k'a ka samara tigɛ bon ne y'a ɲininka quoi i ma bon donc a ko ne ma non olu ka yɔrɔ ka jan ja u ka yɔrɔ n'an ka niveau yɛrɛ u bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na quoi ne fɛnɛ frappe cɛ o don ne kun y'i ka yɔrɔ taamasiyɛn den dɔ ye surumani fo a jɛlen don dɔɔnin ta awɔ ale yɛrɛ de don n y'a faamu o don e ma tɛmɛ na i ka cɛ a kun énervelen ba de kun b'i kɔrɔ ne ka cɛ jɔn musa kɛ musa musa n'i kun ye kɛ buru ye musa kun y'i dun e cɛ e talen ne bɛ ka kuma fɛ a bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna non ne ka taga bɔ ale ka yɔrɔ la a dun t'olu yira ne la n ka cɛ ne bɛ gɛrɛ la a b'a k'i b'a fɔ musa la musa ye mɔgɔ juguba de ye musa ma ye dɛ bon ne jojo le ne bɛ taa musa fɛ baara tɛ ne bolo ne bɛ sunɔgɔ ni fɛnw na musa wari bɛ musa bolo est-ce que musa delila ka fɔ karisa nin minɛ a ka wari tɛ sɔrɔ a tɛgɛ bɛ ŋan e fana ka jugu cɛ ka cɛ i ta sɔn dɛ n ka cɛ o kelen don ko a tɛ ɲa mɛn cɛ sunɔ fura bɛ cɛ a kɛra kɔma yɛrɛ wala a kɛra kɔma yɛrɛ sinon à part ça yɛrɛ n'u t'u ye gɛrɛ nin na walayi ko i yɛrɛ i tɛ dɔw kan dɛ non foyi walayi walayi tranquille an bɛ nin frappé joona voilà i m'a faamu cɛ mɔgɔ sɛbɛya yɛrɛ fana ka di i ye dɛ awɔ k'i ka samara di mɔgɔ ma yɛrɛ
ça va joli. Ne yɛrɛ yan yɔrɔ ɲini ka dɛsɛ ni maa ye. Ko man ne y'a expliqué ne e tun na de o la. Ne tɛmɛna gɛrɛn dɔw la yen fɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ka kuma misɛnnin cayara donc ne ma foyi faamuya. Ah bon. Ok. Bon i bɛ sabara minɛ. Samara, ok. Merci a diyara n ye. Donc, merci. E kan ka taa ci dɔ la ou bien? Ayi n tɛ foyi la sisan. Bon, ka di ne ye an ka taa n balade dɔɔni. Ok problème foyi t'a la. Ok. Bon, n kɔnɔ n bɛ na sisan. Awɔ n y'a mɛn. Be fati ka bu nyena O bɛ mun de kɛ nin na? Mais Fatiri kɛ tɛ mɔgɔ bɛ fɛn kɛ waritigi la. Mɔgɔ tɛ fɛn kɛ waritigi la. Mais e dun bɛ ka yɛlɛ mun na tan? Kunu i ne ma bɛn nakɔ kɔnɔna la yan fɛ yan. I ka sabara min tɛ ne nana komi n'o de di dɛ. O ɲinini sen fɛ ne nana ɲɔgɔn in na ne na jɔ ka jɛ in na dɛ. Mais n ye gifle ɲɛnama dɔ kɛ nin na. Est-ce que a sɔrɔ? Non, mais wari. Mais aw tɛ se ka muso si ko aw ka jɛ o la. I cɛkɔrɔba tɛ i yɛrɛ tɛ malo la. Non, attends. Voilà, e nali jara nye quoi. Kana bolo magana sambe. I mago be mina jono fo jono ne ga ambla. Jono yere ne ga numéro de ma. Bon, i terke de i ga numéro dian quoi. Ko plan me be yere nya fo jono. Voilà, ko e be Musa don. Musa. Ko frappe. Frappe ere ko don awo. Am ne gila. Ay nga sam de suye quoi. Sam e be san bara de ga. Be bureau de kono quoi. E be bureau de kono. Awo. Chorba ti clé. Voilà, tiens de cap sani ni be quoi. Donc be muso don no fait fou là. Frappe ere norol be muso indi la quoi. Akadinye. I ka mine ka batte me puko. Chorba nyu de fi sa na to ki bolo dan ga kuma fo dron ga che ma fuma. I bi bolo dan mo. Voilà, akadinye I ka bugote quoi. Voilà. Ore kadiya. O de kadinye ko sebe. OK. Bon ne ba ke 500 000. Donc il va bête de bouquin aussi place 500 000. Mais va biduru ci ga numéro kan. Chorba o tala. 500 000 de bouquin dron. On fera on était là shubuka ko jona ba. Ne fo tala. Kana joro la ere. OK. Kana donc kelen voilà me wole frontal frappe ete ne don ni ala sɔnna I bɛna ne don n bɛ ko siri I la I b'a sigi ni min ye quoi. Rapu, plan nuame. Wa don. Check we wole plan nuame. Check we wole wa ma fuma plan no rebe wa che. Mbla la mission no la bon akade ma fuma comme ne mena ko ngono. Ouais. Donc akade yana fara ne gan sano donc an wulo ma nyon fe wa che. Nga cho nya fo jona ge ube. Parce que ko trapo wa no trop parce que yere ga joro do yere ba pega la manga che frappe. Frappe oh. Ouais. Mais frappe don trop. Ma fuma donc Torren bla business là. Donc a été pour faire un moment donc a cadner ngache a mega mat ngache fo jil bola rere ngache. Che ngache enne am bebe gaming konna na mena mega jul bo ara madina.
cɛ i b'a la o t'a da ye a cɛ tɛ bile fɛ wa ne bɛ bile fɛ sa mais ouais i yɛrɛ ka ɲi san cɛ ne bɛ bile fɛ ka ban ka cɛ wari kuma tɛ se ka wari bɔ ni bile mankan bɔra dɔrɔn ka cɛ awɔ n ka cɛ ni bile t'i kun foyi de ma ɲi san fo waa tɛ yen sa an ka jigi yɛrɛ tɛ na parce que frappe yɛrɛ ko man ne ka kɔrɔ ka ban quoi problème foyi t'a la an ka cɛ n'a ko yɔrɔ cogo min na an ka cɛ donc n bɛ tila n b'i wele fo waa tɛ yen nɔ plan ko donc i bɛ sɔrɔ